de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi ye jouer kalo tile 22 ye san 2022 an minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'o ye waati seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi anw ka fintigilakaw olu kɔni ye karɔgɛnɛ dinɛ tigilamaw ni ka olu tori ka bɔ katikaw olu ka fintigilakaw u daga yɔrɔ o la a kɛra sɔgɔmada joona in na sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 o wagati bolimafɛn 2 ni o ye mobili ye sa ale kɔni tun falen do mugujugu la min ni a kɔni kɛra sababu ye sa ni ka pɛrɛn ka t'i yɛrɛ ka o masurunya o la u ye maa 2 kɔni ni ka olu minɛ sigana tada ka minnu ni ka olu sɛgɛrɛ ni wagati in na kɔni basigi ale nana kosɛbɛ dugu o kɔnɔna la fɛn min ye fintigilakaw ka état major général ye ale kɔni hakililasigi ni ka o lase duguladenw ma k'a fɔ ko nin wagati la ko bɛɛ ka taa I ka ci la ko fosi tɛ dugu o kɔnɔna la ko nka wagati nataw la u bɛ na ni ka na kuma yɛrɛ tilennen fɔ maliyɛndenw ye a bɛ tile damadama bɔ bi karɔgɛlɛn dinɛ tigilama olu kɔni bɛ ka bingali wɛrɛ ta ka anw ka jamana ale camancɛ bolo kɔrɔnyanfanw ni ka olu sɛgɛrɛ kunu jouer kalo tile 21 san 2022 an ka fintigilakaw kɔni sɛbɛnfura ni ka o bila sɛbɛnfura min n'u y'a yira k'a fɔ ko bingali wale min kɔni tara ka anw ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye sa ni ka fintigilaka dɔw ka olu bɔnɛ olu na dɔw yɛrɛ olu joginna wa u ka minɛn caman olu kɔni fana o tiɲɛna kolokanikaw fɛ yen nɔ kolokani ale bɛ kulukoro o mara la kolokanikaw ka fintigilakaw olu dagayɔrɔ karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni ye bingali wale ta ni ka yen sɛgɛrɛ kunu sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 o wagati dugulamaw olu ka seere bolo masa u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye marifa cikan ye o de kɔni ye olu lawuli ni ka bɔ sunɔgɔ la o maa kelenw ka fɔla tuguni sa ko forsati maaw kɔni u ye ni maa ninnu ni ka u gɛn ka bɔ u dagayɔrɔ la u kɔni gɛntɔ la sa a kɛra sababu ye ka anw ka fintigilaka maa 2 ni ka olu bɔnɛ u ni na ka tila tuguni u bɔlaminɛw kɔni fana caman olu tiɲɛna maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu kɔni fana joginna n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO ma olu ka ɲangili min tun bi anw ka jamana o kan ko ɲangili kɔni o wulila CEDEAO ma ka ɲangili wulilen kɔfɛ sa halisa gɛlɛya kɔni bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye jagoko ta fanfɛla o ye halisa anw ka balofɛnw kɔni olu sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛn ka taga a fɛ sanga a n'a ka wagati jagokɛlaw kɔni tun y'a turu ta ni ka da fɛn min ye embargo o kan embargo kɔni ale wulilen halisa u sɔngɔ olu bɛ ka yɛlɛn an ka camancɛ fanga jamana marabagaw a laɲinina u fɛ k'u ka wuli k'u ka nin ko in ni ka a lajɛ k'a sababuya kɛ ko gɛlɛya kɔni ale tɔ de bɛ ka juguya don o don ka taga a fɛ walasa ka se ka nin gɛlɛya wale ka o kɛlɛ ka bɔ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ sa an ka fintigilakaw ka n'o ye ba polisilakaw ye sa olu ka ɲɛma n'o inspecteur général Sumayila Tarawele ale kɔni ye a ka maaw ni ka olu ladon dugu o kɔnɔna la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2022 u kɔni jiginna Jikɔrɔni Para ale autogare o kɔnɔna la fo ka taga se Lafiyabugu bagan feere yɔrɔ o ma ni o bɛ an ka sigida o 4 na a kɔni kɛra sababu ye sa u ye maa
mina bisaba boyango ni nga sigana tara kulu segere u ye wele lase ulu maka kila tuguni ka mina chama ni nga takani ulu ye. Ministre nyama no ye docteur Shogela ko kala maika ale kon kumana anga faba jabarani suba ola no oye ORTMI ani tuguni ayere ka chaka yoro bololo no e primature sa kuma kan fana blala o ka ni ayira la ka fo ko docteur Shogel ko kala maika kale kon ya fo ko malien den fangilin kon ka ila be kala fili o ma na taima femi ye parti yele maisa ale kon ye kuna funi ani ka odi kunu alamusa jouer kalo klimuga ani kele ka ni songo ya ani ka oira docteur Shogel ko kala maika aye kuma mi ni ka fo. Fatmata Boare ni ale kontu la jolindo flani ola ni a furucɛ kɔni ye a kan bisi fuka taka abone anina wakati mina furucɛ yɛrɛ tɔgɔ ye ko Sheikh Umar Sangare kɔni a kɔni kiritigilamaw kɔni ye a bila ni ka taa kasubunba la kunu alamisa jouer kalo tile 21 san 2022. Buremu ale lamini na kata se bamba temera ulu ndugu ko fale nunu koni femi ye maltel nega jurusra ale kon labena ni ndugu ko fale na jouer kalo kile muga samba flani muga ani fla ni ndugu ko fale yere kon sa ni ya kalo woro de nega jurusra yere kon tega soro ulu feno ka sa fe u ka nega jurusra u kon tu chienendo nga ala ni chakela ulu ka wulika jo u konela sa munu nega jurusra glana wesa u kon u jeni yoro fi sisan koni femi ye nega jurusra ale be ni du ko fala no ye burem bamba alini temerai jouer kalo kile muga temeni na samba flani muga ani fla kalo galantine tigilamo kontumbe bulma fense nani o woro o de konona la sami ni ukonu ye ukunda karge dugu o ka o kontalensa femi ye dugulamo ye ulu koni ye wele ninka o la se dana amasaguma o fala yora na ta dana amasagu koni u ye demedo ni dugu ko fala ma ulu masa ninga dangari kalo galantine tigilama ma biduru ani saba o de la. Mali kuna funi jabarani la jabawo kuna funi damanan tumbi am kulo korobi ni kada u kelengela bela jelen kulo kan o de tuyeni ni ala manga jonya jona mi nyogon sorando na na tawla kuna funi kura ulu keneka tunga lafia ale de anga kuna funi ale jukura madondo bay sanga anaka wakati tunga lafia chakela ambe u bela jelen fo u ka chesri la ka sa ubiyake u be ka tunga range ulu lafia u ka sojo ko nu ka terengula terembe e mami bulo sa kitaro be fe yiga terenjo tukamina iga tere ibali tunga lafia ma o ma u sojo ka banka dima ka kleta ni ga dima ka soro ima toro imanya tunga lafia mo ulu de biseka oke o kumala ayu wele uka nega juru WhatsApp la wala sa abuseka kuna fona chama nika osoro tunga lafia mo oka yana nga kuna fonda tukusa ambe do de ke anga jamana alsa anga jamana alaka akulusma anga jamana alaka abwa jugu bulu jamana alsa alaka basigi alaka ulana akonna la jamana kono diun alsa alaka jamana alaka hine alaka ulasi awma anga jamana na jugu be ma o ma kono ya rabbi ya ma nyini masara manife alaka jamana alaka jugu ya alaka tukono alaka nanga jamana alaka na mine ajuguma abada jamana alsa alaka kisi alaka mbo alaka antanga wala jugumi ni akera bi faba konna la no kenga katika ufeno fokata se senu uma ambe masara manindili alsa alaka ambela jelen kisi jamana kono jamana koka alaka malen din killing na bela jelen kisi bamaga ci jugununu u toroma anuka wala jugu uma au kambe jen wati alsa anga je anga mbolo du nyokoma ka sawu yake jamana yi aunde tay anga je anga jamana marabako angu deme wala sa jamana yi absika kisi chugo yamina au kambe jen wati were